ni sungalo ani sungalo totna ekele kadaka sungalo bena wagati na ni funde ni fanga ka bo ani fana kile fana ka fari o kama mɔgɔ caman bɛ ne wele kuma caman ka ɲininkaliba naani k'o kɛnɛ la ɲininkali fɔlɔ ko yala nafa jumɛn de bɛ sun donni na nafa 5 min de fɔ ye filanan ko kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ sun donni na sabanan mun de bɛ se ka adamaden bali ka sun don naaninan n'a sɔrɔ n'i bɛ ka sun don kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka i sɔrɔ walasa ka kisi o ma i kan ka mun de kɛ walima e bɛ se ka mun de kɛ ka sɔrɔ sun yɛrɛ fana ma digi la walasa e k'o jaabi dɔn e ka to video lajɛli la fo ka taa fɔ a banna n ka foli b'i ye kosɛbɛ nin video lajɛli la ni ye nin video in kɛ ka d'a kan ni sunkalo sera mɔgɔ caman bɛ ɲininkali kɛ kosɛbɛ sunkalo lahalayaw kan walasa u k'a dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ olu bɛ se ka sun n'a sɔrɔ olu tɛ se ka sun sun donni a cogoya ka ca a bɛ bɔ diinɛw la nka silamɛya la min ka ca an fɛ yan kosɛbɛ a bɛ fɔ ko sun don i bɛ a daminɛ fajiri wagati la n'o ye sugudun wagati ye fo ka taa fɔ tile binna wagati min na o wagati i tɛ ji min i tɛ dumuni kɛ ani fana b'i yɔrɔ ma jan ka bɔ ko caman ma ni mɔgɔ min b'o kɛ a fɔ k'i bɛ ka sun don o y'a sɔrɔ i y'a ŋaniya fana siri nka o kɛli kɔnɔna na kɔlɔlɔ bɛ se ka y'a la i n'a fɔ nafaw fana b'a la cogo min na o kama ɲininkaliba fɔlɔfɔlɔ min bɛ kɛ ko yala nafa jumɛn de bɛ sun donni na nafaba fɔlɔfɔlɔ min b'a la i k'o dɔn o ye i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ min bɛ sun don a bɛ kɛ sababu ye ka i kisi bana caman ma dumuni caman bɛ yen nɔ an b'o dun a bɛ se ka bana las'a ma nka mɔgɔ min yɔrɔ ma jan ka bɔ dumuni ma i k'a dɔn k'a fɔ bana caman fana a bɛ se k'i yɔrɔ ma jan ka bɔ o ma ka d'a kan sun donni ɲininkɛla caman yira k'a fɔ a bɛ se ka adamaden kisi bana caman bɛ yen nɔ n'o b'an minɛ k'a sababuya k'an yɛrɛ ka kɛwale ye ni sun donni n'a bɛ se k'an kisi ka bɔ o ma filanan sun donni a bɛ kɛ sababu ye ka sukaro bɛrɛbɛn fari la n'i bɛ ka dumuni kɛ hakɛya la dumuni dama tɛ ka tɛmɛ o ka ɲi adamaden ma kosɛbɛ a b'a to glucose bɛ fari la n'u bɛ bɛrɛbɛn n'a tɛ kɛ damatɛmɛ kojugu ye a sabanan a bɛ kɛ sababu ye ka i fasa ka poids perdre n'a sɔrɔ mɔgɔ min ka bon sun ka ɲi kosɛbɛ a b'i dɛmɛ walasa dɔ bɛ se ka bɔ i bonya la dɔ bɛ se ka bɔ hali giriya fana na donc i ka sun don a ka ɲi nɔ kosɛbɛ min bɛ se k'i dɛmɛ o sira fana fɛ a naaninan a yira k'a fɔ sun donni ka ɲi adamaden hakili ma kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye ka yɔrɔ ma jan bana caman na i n'a fɔ maladie Parkinson walima maladie d'Alzheimer a bɛ kɛ sababu ye k'i kisi ka bɔ olu bana ninnu ma donc n'i bɛ to ka sun don a ka ɲi kosɛbɛ a duurunan min y'a nafaba dɔ ye fana a yira k'a fɔ mɔgɔ min bɛ sun don kosɛbɛ a bɛ kɛ sababu ye ka i kɔrɔli k'o sumaya a bɛ se ka hali sijan yɛrɛ fana d'i ma ɲininkɛla caman min yira o b'a ye ka caman na dumuni fɛn o fɛn bɛ yen nɔ k'a fɔ protéine ka ca o la i k'i mabɔ o la walasa i bɛ ka sun don i mabɔ protéine fana na a bɛ kɛ sababu ye ni kɔrɔli n'o bɛ sumaya kosɛbɛ hali ka dɔ fara si yɛrɛ fana kan donc ninnu fɛn duuru o ye sunkalo nafa ye o ye sun nafaba ye min bɛ se ka se ma i ka dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ bɛ se ka sɔrɔ sun donni fana na nafa min bɛ dɔnni kɔfɛ kɔlɔlɔ fana b'a la nka kɔlɔlɔ ninnu ka di ka mɔgɔ sɔrɔ kosɛbɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ n'u yamaruyalen tɛ sun donni na walima n'u diyagoyalen tɛ ka sun don nka i ka dɔn k'a fɔ sun diyagoyalen don mɔgɔ kan mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ k'i balukalen don k'a sɔrɔ si ma kɔrɔbaya k'a dama tɛmɛ k'i bɛ kɛnɛya dafalen na ko foyi foyi t'i la o la e bɛ se ka sun don sun diyagoyalen don i kan nka mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ ko bana b'i la i ka docteur min yamaruya k'i ka sun don nka o bɛɛ la i tugu ka sun don i ka dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ bɛ se ka y'a la walima muso kɔnɔma min bɛ yen a ka docteur ka kan sun don nka o bɛɛ la a bɛ k'i tugu ka sun don ani fana muso min bɛ ka sin di den fana ma n'a y'a sɔrɔ a bɛ ka sin di den ma den tɛ ka sin sɔrɔ sinji a tɛ k'o sɔrɔ sin na donc o la a bɛ fɔ ko muso in kana sun don nka muso dɔ bɛ yen o bɛɛ la b'u tugu ka sun don donc n'o kɛra o bɛ se ka kɛ sababu ye ni kɔlɔlɔ bɛ se ka den fitinin sɔrɔ donc ni mɔgɔ min b'o cogoya la i b'i hakili to a la kosɛbɛ o la i ka n'i tugu ka sun don ni docteur y'a yamaruya k'a fɔ k'i bɛ se ka sun don i bɛ se ka sun don mais ni docteur ko i kana sun don i ka n'i tugu ka sun don ka d'a kan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnen an ka musokɔrɔbaw ani cɛkɔrɔbaw minnu b'u tugu ka sun don k'olu degera la walima a sera f'olu ka sun don an b'o caman y'an fɛ yan nɔ donc n'o sugu kɛra u b'u tugu ka sun don ka sɔrɔ a fanga dun t'u la donc n'o kɛra a dɔw la u bɛ dɛsɛ fo dɔw bɛ cɛ ka na dɔgɔtɔrɔso la a dɔw yɛrɛ bɛ taa laban saya ma ka sɔrɔ an ka laɲini yɛrɛ tɛ min ye ale yɛrɛ fana ka laɲini tɛ min ye donc baraji ɲini de don nka o t'a yira k'a fɔ k'i k'i yɛrɛ ni fana di cogo sugu dɔ la ka sɔrɔ ala yɛrɛ b'i diyagoya k'i ka fɛn min kɛ k'i tugu ka kɛ ka d'a kan a ka di ye dɔrɔn k'a kɛ i kana k'o cogoya la o y'a dɔnnibaliya ye donc n'i b'a dɔn diyagoya tɛ n'a sɔrɔ ni bana b'i la k'a fɔ k'i ka sun don donc ni mɔgɔ min y'i tugu ka sun don ka sɔrɔ i dun man ka sun don i ka dɔn k'a fɔ kɔlɔlɔ bɛ se ka y'a la walima ni bana b'i la bana min ni o bɛ se k'i bali ka sun don ala tɛmɛ min olu ɲɛfɔ i ye donc i yali t'olu la kosɛbɛ n'olu b'i la ni docteur kana sun don i kana sun don sinon kɔlɔlɔ bɛ se ka y'a la
ɲininkaliba sabanan bɛ tugu la ko mun de bɛ se ka adamaden bali ka sun don i b'a fɔ n bɔra k'a f'i ye cogo min na fɛn caman de bɛ yen minnu bɛ se ka adamaden bali ka sun don sun jagoyalen mɔgɔ min kan n bɔra k'o f'i ye i y'o dɔn ka ban nka minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen ko sun jagoyalen t'u kan ko jagoya t'u ka sun don o ye jamakuluba fɔlɔ ye i k'o dɔn muso kɔnɔmaw jagoya tɛ k'a fɔ k'i ka sun don n'a sɔrɔ i muso min lajɔlen don n'a sɔrɔ i bɛ se k'a kɛ k'a tɛ ka fɛn tiɲɛ i yɛrɛ ye i ka dɔgɔtɔrɔ y'a yamaruya k'a fɔ i bɛ se k'a kɛ e yɛrɛ fana b'a dɔn k'a fɔ i bɛ se k'a kɛ o kɔni i m'o fɔ i bɛ se ka sun don nka n'a sɔrɔ k'a fɔ ko e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ i tɛ se ka sun don n'i ye sun don a b'i degun i kana sun don jagoya tɛ i hakili to o yɔrɔ la muso min fana bɛ k'a fɔ k'i bɛ ka sin di den fana ma muso min bɛ sin di la den ma o wagati i bɛ se k'i yɔrɔ ma jan ka bɔ sun donni ma n'a sɔrɔ a bɛ ka degun las'i ma ka d'a kan n'i bɛ ka sin di den ma a caman na n'i tɛ ka dumuni kɛ sinji o nali ka gɛlɛn sin na donc n'o kɛra den tɛ sinji sɔrɔ ka ɲa e bɛ se ka degun lase i yɛrɛ ma i bɛ se ka degun fana se den ma donc o la sun fana jagoyalen tɛ ka sunkalo kɔnɔna na o wagati na i bɛ hakili t'o la denmisɛnnin fitininw fana olu fana jagoya tɛ k'a fɔ olu ka sun don u bɛ se k'a don n'u bɛ se k'a don nka jagoya t'u kan ani mɔgɔ min bɛ k'a fɔ u si kɔrɔbayara kojugu cɛkɔrɔkɔrɔninw musokɔrɔninw jagoya tɛ k'a fɔ k'u ka sun don k'a sɔrɔ u ka kɛnɛya dafalen tɛ dɔw b'a hakili to o fana na mɔgɔ min bɛ fana k'a fɔ hali n'a sɔrɔ k'i balukalen don i falen don i ka bɔ ka jan nka bana b'i la bana min ni o bɛ se k'i bali ka sun don ka d'a kan bana caman bɛ yen o bɛ se ka adamaden bali ka sun don a ka ca kosɛbɛ docteur bɛ se ka a ɲɛfɔ i ye i ka docteur ye n'o y'i ka médecin traitant ye ale bɛ se k'a f'i ye i kana sun don ka d'a kan i ka bana kan bana caman bɛ yen nɔ bana minnu n'u kuntɔgɔla ka jan donc ni i n'a fɔ tension i n'a fɔ diabète o i n'a fɔ furudimi i n'a fɔ bana caman wɛrɛ donc olu dɔw bɛ se ka adamaden bali ka sun don n'a fɔra furudimi a tɛ komi furudimi bɛɛ don min bɛ se k'i bali ka sun don nka furudimi dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ jeli bɔra furu kɔnɔ kojugu donc ni banabaatɔ ye kɔngɔ muɲu i b'a ye a bɛna degun caman las'a ma n'a ye kɔngɔ muɲu i b'a ye k'a fɔ a kunkolo bɛ dimi fari bɛ kalaya a bɛ yɛrɛyɛrɛ a ja bɛ tigɛ a dusukun bɛ panpan olu fɛn caman ɲɛnaminiw fanga bonya wagati nin na donc ni mɔgɔ min bɛ sun don k'a fɔ i bɛ k'a ye k'a fɔ fanga ka bonya la f'a bɛ k'i dɛsɛ donc n'a sɔrɔ furudimi de b'i la ko furudimi de kɛra o sababu ye donc i hakili to o yɔrɔ na kosɛbɛ donc i ka yamaruya ɲini i ka docteur fɛ fɔlɔ n'i ka docteur ko i bɛ se k'a don ko furudimi b'i la o ɲɔ tɛ ko bana wɛrɛ de don n b'o fɔ i bɛ se ka n'i ka docteur ka sun don i bɛ se k'a don nka n'a sɔrɔ n'i ka docteur kana sun don i kana jagoya ka don donc o kama bana caman bɛ yen nɔ minnu b'o cogoya la minnu bɛ se ka adamaden bali ka sun don donc i bɛ hakili to o yɔrɔ la donc n'olu banaw b'i la i kana sun don nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ fana mɔgɔ min bɛ yen fana k'a fɔ ko bana b'i la k'i bɛ ka fura ta donc i hakili to o yɔrɔ la misaliya la n'a sɔrɔ i ka docteur ko k'i ka fura ta tile kɔnɔ siɲɛ 3 donc k'o de ka ɲi i ka bana ma dɔw bɛ yen nɔ n'a fɔra o ye u bɛ fɛ ka sun don dɔw tɛ sɔn ka fura yɛrɛ ta walima dɔw bɛ fura ta siɲɛ 1 tile kɔnɔ n'o dɔw dun kɛra bana bɛ se ka juguya e tɛ se k'a dɔn ka tɛmɛ i ka docteur kan ale de y'i ka baara don ale de ka diplôme b'ale de bolo donc i ka to i ka docteur kɔ o de ka fisa ko ni i pan ka sɔrɔ kotigi ma pan i bɛ panko 2 kɛ donc dɔnni t'a fɛ i ka panko 2 kɛ walasa kɔlɔlɔ kana n'e sɔrɔ walasa e k'i ka sunkalo kɛ ka sɔrɔ degun foyi bɛ sɔrɔ n'i kan k'a don i ka docteur ka yamaruya d'i ma n'i man ka don fana ka yamaruya d'i ma i ka fura ta cogo la walasa kɔlɔlɔ foyi fana kana n'e sɔrɔ n'a sɔrɔ i tɛ se k'a don u ka fura tali kama i bɛ se ka sun jɔ fɔlɔ ni sunkalo banna i bɛ sɔrɔ ka bɛn n'a ye n'i bɛ se ka juru sara i b'a juru sara n'i ka docteur k'a to yen nɔ k'i tɛ se ka don i si yɛrɛ kɔnɔ n'o bana de b'i la i k'a kɛ o cogoya la olu bɛɛ bɛ se ka adamaden bali ka sun don mɔdi ye caman faamuya la nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ fana ka bɔ yen u y'a jira k'a fɔ mɔgɔ min fana bɛ yen nɔ k'a fɔ i bɛ voyage sira kan n'o ye tagama sira ye dɔnnikɛlaw y'a jira k'a fɔ olu tigilamɔgɔw u fana man ka sun don jagoyalen t'u kan n'u b'a dɔn u bɛ se ka don k'a tɛ fɛn tiɲɛ u bɛ se ka kɛ nka jagoya tɛ k'a fɔ u ka sun don u ka tagama kɔnɔna na n'o y'u ka voyage kɔnɔna ye Madu ye nin bɛɛ lajɛlen faamuya donc ɲininkali 4nan min fana nafa ka bon kosɛbɛ ko yala an bɛ se ka mun de kɛ ka sun don ka sɔrɔ sun ma dig'an na ka sɔrɔ bana min n'o ka bana kɔrɔ ma wuli walima bana yɛrɛ fana man sɔrɔ n bɛna fɛnba 6 minnu f'i ye fɛnba 6 min nafa ka bon kosɛbɛ n'i y'a dɔn o fɛnba 6 fɔlɔ o ye jumɛn ye i k'a kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na sunkalo kɔnɔna na i k'a to cogo bɛɛ i kana tɔ i ka baara kɛ tile la walima i ka bɔ tile kɔrɔ kuma bɛɛ olu bɛ se k'i sɛgɛn sunkalo kɔnɔna na n'a sɔrɔ i b'i ka ciw kɛ i bɛ se k'i ka ciw kɛ joona ka sɔrɔ tile ma kɔrɔta sɔnni midi cɛ ka daminɛ midi ka taa bila lansara tile waati n'o ye 16 heures wagati ye wagati min na i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ i kana to ka taga tile kɔrɔ wagati o y'a sɔrɔ tile fanga ka bon kosɛbɛ i bɛ se ka ciw kɛ sɔnni tile ka se midi wagati min ma ani fana lansara tɛmɛnen kɔfɛ fo ka taa se suntigɛ wagati min ma i bɛ se ka ciw kɛ o wagati in na o nafa ka bon kosɛbɛ nka tile kɔrɔla la i k'i hakili to a la i ka to suma kɔrɔ ani sokɔnɔnaw la walima gakɔrɔlaw la walima i ka fɛn dɔ ɲini fɛn kɔni bɛ bila i kunkolo kan walima n'o yɛrɛ si t'i bolo i ka fugulan don i kunna olu bɛɛ bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ walasa tile fanga bɛ se ka dɔgɔya walasa sun kana na e dɛsɛ n'a sɔrɔ fana k'a fɔ mɔgɔ min bɛ yen nɔ fana
k'a fɔ yɛrɛ fana k'i ka ciw ye i tɛ sigiyɔrɔ kelen k'a fɔ i bɛ bɔ tile kɔrɔ kuma bɛɛ donc i k'i jɛ i ka ciw bɛɛ lajɛlen kɛ n ye wagati min fɔ i ka k'o wagatiw la min bɛ se k'i dɛmɛ walasa i bɛ se ka kisi sunkalo kɔlɔlɔw ma ka da tile fariya kan. O ye fɔlɔ ye i kan ka min dɔn. Filanan i ka ji min kosɛbɛ. O ye mɛsɛn yɛrɛ k'a fɔ i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na i ka ji litiri 1 tila fo ka se litiri 2 ma i k'i jija k'o min tile kɔnɔna na. Donc ni sun dun bɛ yen nɔ e tɛ se ka ji min k'i to sun na i b'a kɛ cogo di? N'i ye sun tigɛ n'a sɔrɔ sun tigɛra sɔnni sugurdun wagati cɛ o furancɛ kɔnɔna na sufɛla ninnu na ka daminɛ sun tigɛ wagati fo ka taa se sugurdun wagati ma o wagati na i b'i jija ka ji caman min. A dɔw la i minɛkɔ t'i la i ka to ka ji min. I bɛ to ka ji minni min kɛ o nafa ka bon o bɛ farisogo dɛmɛ kosɛbɛ walasa ne ye sun daminɛ fo ka taa fɔ tile wɛrɛ binna o y'a sɔrɔ farisogo magoba tɛna jɔ ji la fo ka dɛsɛ k'a sɔrɔ o y'a sɔrɔ i ye ji caman min. Donc o b'i dɛmɛ kosɛbɛ. Donc i ka to ka ji min o nafa ka bon i kan. A bɛ se k'i kisi déshydratation ma n'o ye jiko dɛsɛ ye farisogo la min bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye fo ka na se dɛsɛli yɔrɔ ma a bɛ se k'i kisi o ma. A sabanan o ye dumuni ye. I bɛ dumuni min kɛ i bɛ hakili to o la kosɛbɛ. Sunkalo kɔnɔna na i k'i mabɔ dumuni na walasa sun kana n'i sɛgɛn. Dumuni minnu lajalen don dumuni minnu bɛ ɲimi i k'i mabɔ olu la kosɛbɛ o nafa ka bon. Ani fana kɔgɔ ani sukaro olu dunni i k'o nɛmɛ ka d'a kan o ye mɛsɛn yɛrɛ k'a fɔ i kana tɛmɛ kɔgɔ gramme 5 kan tile kɔnɔ. N'i tɛmɛr'o kan a bɛ se ka sababu ye ka rɛn bila baara caman na fo ka na ni jiko dɛsɛ ye farisogo la i bɛ hakili to o la. Ani sukaro fana kana tɛmɛ gramme 25 kan n'o bɛ dumuni kɛ cuillère ɲɛ 5 ɲɔgɔnna ma ala t'o fa yɛrɛ bɔ donc i kana tɛmɛ o kan i ka o dun tile kɔnɔna na o de nafa ka bon kosɛbɛ min ni farisogo bɛ se ka nafa bɛ se ka sɔrɔ o la ka sɔrɔ a ma degun lase i ma donc i hakili to o yɔrɔ fana na kosɛbɛ. A naaninan i k'i jija i ka fini don fini minnu n'u ka fɛgɛn fini minnu tɛ mana finiw ye fini minnu ni coton don i ka to k'olu don nka mana finiw fini girimanw i k'i mabɔ olu la i ka to ka fini fɛgɛmanw ani coton n'o ye kɔrɔmugu ye fini minnu dilannen don la kosɛbɛ i ka to k'olu don o de nafa ka bon kosɛbɛ walasa farikolo bɛ se ka kisi wɔsilibaw ma walasa farisogo fana chaleur min bɛ bɔ mana finiw na ani fini girimanw na olu bɛ se ka kisi olu ma walasa dɔw kana fara funteni fanga kan i k'i hakili to o la kosɛbɛ minnu bɛ se k'i dɛmɛ sunkalo kɔnɔna na walasa sun kana na digi i la. A duurunan o ye farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔ ye. Mɔgɔ min bɛ k'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ ka d'u ye k'u bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ sunkalo in kɔnɔna na n'i bɛ ka sun don i ka farikolo ɲɛnajɛ i k'a kɛli k'a nɛmɛ m'a fɔ i kana farikolo ɲɛnajɛ kɛ dɛ i b'i ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ nka kɔrɔlen i b'a kɛ cogo min na i bɛ dɔ bɔ a la ka d'a kan n'i bɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛ k'a dama tɛmɛ ani fana minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ b'u to sun na ka taa farikolo ɲɛnajɛ kɛ i kana sɔn o ma ka d'a kan risque b'a la a dɔw la a bɛ se ka na ni degun ye walima a bɛ déjà e bɛ tɛ ka ji min i tɛ ka dumuni kɛ ji tɛ ka min dumuni tɛ ka kɛ i bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kɛ i bɛ wɔsi o la donc ji bɛ tila ka bɔ farisogo la donc n'o kɛra a bɛ se ka na ni degun ye i k'i hakili to olu la n'i ma ɲɛ farikolo ɲɛnajɛ kɔ i k'a kɛ waati la sun tigɛlen kɔfɛ walima i k'a kɛ waati la wagati min k'a sɔrɔ tile ma farin olu de nafa ka bon kosɛbɛ. Ani fana i k'i jija n'i b'a kɛ fanga la n'i y'a sɔrɔ i farikolo ɲɛnajɛ juguman kɛ i bɛ dɔ bɔ a la sunkalo kɔnɔna na o nafa ka bon. A wɔɔrɔnan n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ ko bana b'i la k'a fɔ i bɛ ka furaw ta walima hali n'a sɔrɔ i tɛ ka furaw ta ni bana b'i la bana min ni bana kuntagalajan don walima ni bana b'i la bana min n'a lakodɔn don la ka kɔrɔ fo hali wagati jan bɔ donc n'i sigalen don la k'a fɔ ko bana ninnu olu taamasiyɛn ninnu k'olu dɔ bɛ ka y'i la sunkalo dun sera i dun bɛ fɛ ka sun don i kana sun don cogo si ka sɔrɔ i bɛ ka docteur ɲininka i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na i ka docteur wele i k'a ɲininka n'a sɔrɔ hali mɔgɔ min fana k'a fɔ ko bana foyi t'i la k'a fɔ i bɛ kɛnɛya ɲuman na i sigalen don i yɛrɛ k'a fɔ bana dɔw bɛ ka kunda i kan sɔnni i ka sun daminɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la fɔlɔ k'a lajɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ yen fana k'a fɔ bana yɛrɛ b'i la k'a fɔ i bɛ fura ta yɛrɛ fana na i k'i jija cogo bɛɛ lajɛlen na sɔnni i ka sun don i ka t'i ka docteur fɛ yen i ka docteurso magɛn u k'a lajɛ n'a sɔrɔ ni bana in bɛ cogo min na n'a sɔrɔ a bɛ se k'i yamaruya i ka sun don walima i tɛ se ka sun don o bɛɛ kɛ kun ye walasa kɔlɔlɔ foyi kana n'e sɔrɔ ka sababuya kɛ i farisogo ye sun donnen kɔfɛ. Ninnu ladilikan ninnu u nafa ka bon kosɛbɛ a n'a dɔnniya ninnu u nafa ka bon min bɛ se k'i dɛmɛ bi ani sini bɛɛ lajɛlen na donc ne y'i hakili to o la n b'a dɔn degun tɛ n'e sɔrɔ sunkalo in kɔnɔna na donc ka da o kan n'a sɔrɔ i haminako ye min ye n b'a ɲini Ala fɛ Ala ka i haminako nɔgɔya nin sunkalo in kɔnɔna na ne ni e bɛɛ lajɛlen ye n'a sɔrɔ muso min bɛ k'a fɔ cɛ t'u bolo Ala ka cɛ nɔgɔya o ye cɛ min fana bɛ k'a fɔ muso t'u bolo Ala ka muso nɔgɔya o ye donc den tɛ minnu fana bolo Ala ka den nɔgɔya o ye minnu fana bɛ ko bɛn t'u ka furu la Ala ka bɛn sabati u ka furu kɔnɔna na donc minnu haminako ye fɛn o fɛn ye
an bɛ dugawu kɛ ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya an bɛ bato kɛ nin sunkalo in kɔnɔna na an bɛ seli ni sun minnu kɛ an bɛ fɛn kɛ sunkalo in kɔnɔna na ala ka a bɛɛ lajɛlen ka an sara ye aridinɛ ye donc n bɛ a ɲini ala fɛ ala ka dugawu kelen minɛ ala ka bato kelen minɛ n ka foli b'i ye kosɛbɛ nin sunkalo in na an ka foli b'i ye kosɛbɛ n bɛ to ka video lajɛ wagati o wagati n'i bɛ kunnafoni ɲuman sɔrɔ an ka video lajɛli la n'a sɔrɔ an ka video fana ka di i bɛ j'aime ta i bɛ abonné i bɛ cloche notification ta walasa ni video kura kɛ wagati o wagati i ka mɔgɔ fɔlɔ min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i ka dɔn k'a fɔ samedi o samedi bɛ video kura kɛ an bɛ dugawu kɛ san wɛrɛ sunkalo ala k'o yira ne ni e bɛɛ lajɛlen na o k'a sɔrɔ ne ni e bɛɛ lajɛlen an bɛ nin na an bɛ ka ɲɔgɔn lamɛn i b'a fɔ an filɛ ka ɲɔgɔn lamɛn ɲina cogo min na a bɛ ladilikan min fana lamɛn n ka video kɔnɔna na ala k'a k'aw nafalan ye bana minnu bɛ fɔ ala k'aw bɛɛ lajɛlen kisi banaw ma ladilikan min bɛ fɔ ala ka lamɛnni ala ka nɔgɔya ye walasa foyi kana n'aw sɔrɔ o de ye ne ka laɲini ka ɲɛsin e ma ni sunkaloba in na donc an b'a fɔ la i k'i jija samedi wɛrɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ notre santé sanfɛ walasa ne ka kunnafoniya wɛrɛ d'i ma min bɛ se k'i nafa yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i k'an bɛn o la samedi wɛrɛ